Boubacar Traoré ye bolono bla kunnafoni sɛbɛn dɔ la min bɔra jumadon min bɛ kolonɛlu ka la fanga la san damadɔ wɛrɛw kɔnɔ kɛlɛ kosɛbɛ. Cikan nin jirala ko a bɔra M5 RFP la n'o ye faso jama ka farankan fasodenya kulu n'a bɛ wele ko Mouvement du 5 juin Rassemblement des forces patriotiques kulu la min tora kantigiya la fanga ɲɛmɔgɔw ma. Nka dalilu si t'a jira ko Choguel Kokala Maïga ye o kɔnɔ ko sinsin. M5 RFP ye tɔn ye min tilalen don kulu ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ. O cikan nin y'a ye kosɛbɛ ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ka faranfasi min bɛ fanga ɲɛmɔgɔ u ni kolonɛliw cɛ minnu y'a sigi fanga na san 2021. Boubacar Traoré minɛna a ka bureau kɔnɔ fanga ɲɛmɔgɔw ka baarakɛyɔrɔ sigiyɔrɔ la a ka kulu mɔgɔ dɔw y'o fɔ. Sɛgɛsɛgɛli lakanabagaw n'o ye sécurité d'État olu bɔra n'a ye mobili dɔ kɔnɔ ka taa yɔrɔdɔnbali dɔ la. Somɔgɔw fila y'a ka minɛni sɛmɛntiya AFP ma. Sɛbɛn nin bɔra foroba la jumadon o bɛ kɔrɔfɔ ko kolonɛli minnu bɛ jamana nin kunna olu minnu donna lakana ni politiki gɛlɛya juguba dɔw la k'u kɔrɔta ka se général Jalatigi jɔyɔrɔ ma ani ka kumaɲɔgɔnya daminɛ ni jihadikɛlaw ye. Rester mobilisé et serein